Ame duwawu kɛ ala ka sira ɲuman don Mali kɔrɔ, Mali ka se ka bɔ ni gɛlɛya ninnu olu kɔnɔna la, ala ka se ka hɛrɛ kɛ maliden kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ye, ka marali cogoya ɲuman nɔgɔya marabaga bɛɛ lajɛlen ye. An bɛ duwawu minnu kɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ bana dilan kan bi jumadonya barika kosɔn, an bɛ duwawu kɛ ala ka kɛnɛya di banabagatɔ bɛɛ lajɛlen ma. An ka kɛnɛ nin y'a dayɛlɛtɔla ye, an ka jibila baarakɛbagaw, an ka foli ni tanuni bɛ u ye labɛnw sigi sen kan, an bɛna don kibaruya olu kɔnɔna na. Ale nouveau matin jamakulu bɛɛ lajɛlen dafalen don, an ka jibila baarakɛbagaw ka fara anw yɛrɛ ka kumaso kɔnɔ yan nɔ. Amadu Lasana Konare, Isa Kaba Sidibe, Fanta Tumuta, jama dafara. An bɛna don kibaruya olu kɔnɔna la sisan. Amadu, i ni sɔgɔma. I ni sɔgɔma Fanta Tumuta. Bi ye juma ye. Kosɛbɛ. Bi ye lahɔrɔma don ye. Hali hali. Mɔgɔ si ma i kana se mɔgɔ ma. I bisimila. Layidu ye prise tɛ se maa ma, maa kana se ma. Ni fana y'i den ka se ma, i k'a dɔn k'a fɔ wa mɛ yafa parce que bi jumadonya in na n ti fɛ n ka taa ni maa ka ku ye. O tuma n ye bɛɛ gasi sigi ka bɛɛ bonya, bɛɛ kan gasi sigi, bɛɛ kan bonya. Min ye fila kelen kɛ mɛ k'an bolo kɛ nka n bɛ n cɛsiri o ka ko kɔni na fo n ka kangari dun dari yo mɔgɔ tɛ na si ma i kana se mɔgɔ ma i ko k'i tɛ se mɔgɔ ma sa i ye fila kelen woloma ka bɔ filaw ci la a bɛ cogo di mais ala tanu tabarikala an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kukura min ye k'a dɔn k'a fɔ ko mun man kɛ bɔrɔ kɔnɔ sisan dani no sɔɔni an nana an da se olu ma ni ka sɔrɔ ka boli ka ana bɔrɔninw da ka bila an kɛrɛ la siga t'a la ko kanubagaw ma ko dɔgɔkun renouveau matin o bɛ kun cɛ bi jumadonya in na o la bi jɛmukan kɔnɔna la kibaruya minnu bɛ an bolo ka lase aw ma bakurubaw olu filɛ nin ye bi sɔgɔmada renouveau matin kɛnɛ mana sigi Amadu kibaruya caman bɛ a kɔnɔna la o kama maliden mago bɛ jɔ kibaruya fɛn la a bɛɛ lajɛlen dɔ bɛ sɔrɔ a kɔnɔna la n sira di ma i ka dun kibaru dayɛlɛ sisan dani nɔ saga 23 bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 ka min ye Mali gendarme jabala bala a y'aw bisimila bi don kibaru belebeleba bɛ tali kɛ Mohamed Aidara ni a bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ gardimuso min tun bɛ tile fila in na n'o ye caporal Bari ye ni ale bunɛna ni la tasuma ko donna so la siga kɛra maa fɔlɔ min fɛ o ye k'a dɔn a yɛrɛ ka sotigi n'o ye Mohamed Aidara k'a tun minɛna tununa nin bɛɛ ye kuma caman fɔra sɔrɔ tɛgɛ da Mohamed Aidara kan Mali gendarme fɛ gendarme ɲɛmayaso yɛrɛ ko k'a ko bɛɛ lajɛlen lajɛ cogo ɲuman na k'a ka kisa bɛɛ di kan ma o kuma i k'a dɔn an bɛna kuma o kan bi sɔgɔmada in na an ka don kibaru ale kɔnɔna la CEDEAO ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ nɔgɔ b'a la ka bɔ kow la dibidibi b'a la ka bɔ kow la an bɛ se k'an sigi ni fɛn jumɛn ye an ye ɲinini minnu sɔrɔ o kan ani seereya minnu yɛrɛ sɔrɔ la CEDEAO jamana ɲɛmaa dɔw da an bɛna kuma o kan sisan dani nɔ an ka don kibaru ale kɛnɛ kan na an bɛ taa Tɔnbukutukaw olu fɛ yen nɔ bingali min kɛra an ka finitigilakaw kan jaaji dɔw bɔra sabula an ka lakanabaw b'a la ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ sɛgɛsɛgɛli minnu yɛrɛ jaabi tɛgɛ da maa 4 fana kan ye k'a dɔ bamanciya kule k'a kɛ ka boli k'i dogo k'i mana taa yɔrɔ yɔrɔ i bɛ minɛ sisan fana kuma an bɛna kuma o kan sisan dani nɔ sɔgɔmada in na taji a yɛlɛni jamana fa bɛɛ fɛ diɲɛ bunako kan fo ka se an ka jamana ma n'o kɛra min ye transport fana ye yɛlɛma bi don la sabula gɛlɛya bɛ olu fana kan sigidaladen minnu bɛ yen n'olu ye sotaramaw ni taxi tabaw ye olu fana furukule an bɛna kuma o fana kan bi sɔgɔmada in na an ka don kibaru ale kɛnɛ kan na ninnu ye bakurubaw ye misɛlen caman bɛna bila minnu cɛ ma waati min na saga 24 bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 ka radio welewele sanfɛ katika olu fɛ yen olu fana an tulo bɛ an na nin waati na a y'aw bisimila an y'a fɔ ten kabi waati tɛmɛnenw na ko gardimuso min bɛ yen ni o ye caporal Bari ye ale kɔni ko maaw balila k'a ye a bɛ so min kɔnɔ tasuma wulila fa bɛɛ fɛ ka so kɔ n'a ɲɛ jeni ni gardimuso in kɔni tora a la nka min ye kabi ko kɛcogo ɲɛfɔra sɔmi kɛra maa min fɛ o kɔni ye k'a dɔn a yɛrɛ furu ɲɔgɔn maa min bɛ yen ni a n'o tun ka kanu ka se k'u ka diɲɛnabɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ furu kɔnɔna la n'o ye Mohamed Aidara ye sɔmi kɛra ale fɛ ko kɛcogo la o kama ale kɔni ye i dogo bin na sɛgɛsɛgɛli dɔw tun y'a jira ani kibaruya dɔw k'a tun minɛna ko nka ko a sera ka i yɛrɛ bɔ bɛɛ kɛra kumaw ye kuma minnu bɛ yen n'u tɛmɛna
nga min jele do iko toritere we ka fo suro min ye brigade territorial Bamako kura gendarme ma nyema ere ka wuli ka joni instruction dilew na ka fo ayaw jija cogo be tege be se ka daninga hali ni ya soro abe keni nyema ere ka wuli ka joyo kama gendarme ma nyema ere sabara do hanaka chedu ka su koro ka tile koro ka se ka Mohamed Aidara ka tege dasha ka suro ikado ka amine wa ikado ka kibareo bela jele salo jona ka dangana yaw di katani aye ka kono o ka donga fo Mohamed Aidara do kunya ira dibila babulu amana ke fenwu fenye ko ka kono ni asira e dibila koni ona tunu plengete sabula mamnu fana be olu ye nyango ni suba farale nyanka sabula jar munyema bachama be bi munu fana be ni ka do awani bara in konna la imana ke masugo suye ka cheni ke ki jigida fenwu fenka imana do ka kono abitunu ila peu minye Mohamed ale koni be ka ka bolo ka me wati mina iko sisa segesegelu ni an yere ka suro kibaro ya bela jele ya sementi ya ka fo ne kibaro ya jele ni munun koni na ni ko teme market teme chugo mina yala ne garde muso min be ni asara tasuma jeni na ashiso kono mumba ko jura ko kara chugo di Mohamed Aidara ni roye munye ala segesegelu de bina ke sababu ye e ka do ka seko lu dangana manya ni ngonye janjo kurai min koni be halibi ni gole ya wale ni ikado jatike wale tilamon olu koni pa ka donga fo ko be ni ya ke biki jikito fenwo fenka ko anga affinity la ka koni wulile do ku jo jango halar mun ka baranye sini do segesegele hakika ma kuma jabi dona so ko nuna atna me o ko fe fana anya foti Tombouctou bingali ube sina bingali mun be anga affinity la tato dumini dila ko ni garaw dawlu nye garaw mununa anga affinity la ka do ko ni bunena unila ma fla bonyanko o ka duru joki o ma duru min tun jogina kelembe ale fana ni bina ma ndayalen kara ma sabaye kibaro yawla nga anga finiti la ka munu fana be ka bi ikado ni bingani wale kera ma utunu na plengetu ya jate mena ka fo krefe so do be anake nini ma do ye ngaw yere yi kuma finiti la ka do na teliala bara ere hukumu kono ka se ka jate mena ke o sigida kono tege dara ma do ka sabula marfa jugu tara ye bulo ani marfa kese chama kuma ulu koni ma nani minele me folo segesegeli to be sina jigiya ba kan ka fo tege na da ulu to be fanaka ko fe fana bingani wale miseni munu me sina yino ka do maimuna wedrago ale nye foli do ka nyo ka ngalaje anga solasi fla fatura tawdini siraka maduru banalendo Tombouctou Dr Sola nga ulu koni ka fusabi ni yere Tombouctou gouverneur ka kuma kanye kuna foni di sira do sinfe finitigela ka kuna foni di sira ulu ye ni kuna foni ya inseventia nga akera ma minu fe ulu koni malakudon jihadisi munu be ni yoro ko fole nununa ulu koni be ka nyini ku ka sharia boli ni yoro ko fole mbeka kafara o kan u be dankari kɛ jamana ka lasigidenw ale ni jamana wɛrɛ maa minnu bɛ baara la Tombouctou mara la a ma mɛn fɔlɔ ONU secrétaire général Antonio Guterres ale y'a yira k'a fɔ ko basigi bɛ Tombouctou mara la nin kalo laban ninnu na k'a sɔrɔ jamana cɛmancɛ bolo fɛ lakanabaliya bɛ ka wara kosɛbɛ fɛn min bɛ tali kɛ dancɛ saba la Mali, Niger ani Burkina o lakanabaliya kɔni bɛ ka wara kosɛbɛ nin gafe b'a yira k'a fɔ ko hali n'a man ca kosɛbɛ ko yɔrɔ minnu bɛ jamana ka mara la binkani wale kelen-kelenw bɛ kɛ yen wa yɔrɔ kelen-kelen min fana bɛ binkanikɛlaw ka mara kɔnɔ dankari bɛ ka kɛ adamadenya jo sariyaw la minye maimuna wedrago ale ka nyafolu yenye ka donga fo jamana finiti la ko be wuli ka jowla nin bebse ka datugu chugo mena ina fo yeki wara la se ama chugo ya mina anya fote ko sede ko nye be nyine nga do dibi be nyine nga bwala pe sabula masoro la do refe minye sikika fo mun kara o don temenena ankoro sibiri do ka do bengala ma chama tunyana ko embargo wulili jabi na bonga jabi mabo o koni duje flana anga mali jamana kuntigu ya kanu ka se ka oblono bla saria sebena sebemi dekere no ya yamoria kaseka mali donateme faranke kaluna mwani nani no ye sanfla ye halini ya soro kalo saba dunia ndo arokaba ma chamanga nyingali kara yala ni dangana mali uni sede o jamana nyema benga ka doa anyere kibara ya chamala saka munu ya iraka fo sede o koni ni lasele anga jamana famo fe amabe umo nga ukuku ya me kuma bamana mama na fo nyame ikado anakrobe enyona
dibidibi kɔni bɔra ko bɛɛ ɲɛma sabula min y'a fɔ ten ko Mali faamaw ye Soronadoba ni o ye Goodluck Jonathan ale yɛrɛ kɔni fo ka wali ɲuman dɔ sombe nin kɔfɛ a ma sɔrɔla dɔ wɛrɛ fɛ an kun y'a fɔ ko Goodluck Jonathan ni Mali jamana faamaw ye fɛn min fɔ a ye ani ka gafe minnu danci a ye u b'a fɛ jamana in ka hakilina minnu ta min ye some kɛnɛ kan Goodluck tubabu b'a fɔ min ma compte rendu fidèle Mali jamana faamaw ye min fɔ a ye a y'o de lase a ma fɛn bɔ a la fana ye ŋaniya ɲumanya dɔ ye waasa gɛlɛya bɛ se ka duga cogo min na an ka jamana kɔnɔ kuma min ye Mali ye kalo 24 min fɔ Goodluck Jonathan ye k'o ti tɛrɛmɛ a kɔni y'o lase i k'a dɔn CEDEAO jamana faamaw ma wa ka tila k'o fana appuyer ni o ye ko kɔkɔrɔ don k'a jira CEDEAO jamana faamaw la ko ale fɛ ni ma ɲɛ an sera nin yɔrɔ in na kalo 24 nin tɛna se ka foyi bɔ foyi la k'a lajɛ bɛn bɛ se ka kɛ o kan cogo min na sabula ko an ka Mali faamaw fana ye i k'a dɔn fɛn caman ba bila a kana kɛ Mali bɛ ka dɔ bila CEDEAO jɔ min nɔnɔ tɛtɛ i ko maa min tɛ kuma mɛn o kuma o kɔni ye ji caman kɛ CEDEAO ka ɲamaku ji yɛrɛ fana na kosɛbɛ minnu na n to jiginna caman k'a kɔnɔ kama min ye discussion n'o ye hakili falenw bolila cogo min na a dɔnna k'a fɔ hali ni CEDEAO ma fɔ a dajɛ la ko a ye taa kɛ kalo 24 ye u ka kumaw y'a jira k'a fɔ n'a y'a kɛ 24 ye o tɛ baasi ye an ma nka a y'aw jija min ye baara dakun minnu kan ka kɛ o kɔnɔ ni o ye i k'a dɔn kalataw ni baara ni sariya sun yɛlɛma hakɛw kan ka da yɔrɔ min na ani minnu kan ka kɛ minnu tɛ se ka kɛ kalo 24 kɔnɔ olu kana karaba waasa ka se ka taa dɛsɛ o baaraw fana kɛli la nin kɔni ye hakilina ye min jateminɛna CEDEAO jamana faamaw fɛ nka ka sin ka girin ka danganamaya kɛnɛma ta ka sɔrɔ some nata ma kɛ o tun ye CEDEAO maaw ka hakilina tun t'o ye nka a ma ɲa min kɔ a kɛra o ye Mali jamana kuntigiw y'u jɔ u jɔyɔrɔ la kuma CEDEAO ka jamana faama dɔ bɛ n'o ye Macky Sall ale min ye farafinna ka keleyatɔ ka ɲɛmaa bi ale yɛrɛ fana ye dantigɛli dɔw kɛ dantigɛli minnu na a y'a jira k'a fɔ kalo 24 olu tun b'a kalama sabula ko Soronadoba n'o ye médiateur ko o y'a sɛbɛkɔrɔ ɲɛfɔw ye wa u ye hakili falen kɛ a kan nka u ma jaabi kelen de bɔ ka bɛn ni a ye kuma ko Mali jamana faamaw girinna k'a bɔli min kɛ olu kɔni ye a mɛn wa u bɛna wulikajɔ bɛɛ kɛ waasa min ye some nata ye laɲini minnu kɛra Mali fɛ ni o ye ka baara kɛtaw danci kalo 24 in kɔnɔ o bɛ se ka lajɛ ɲɛ ɲuman na ni bɛn kɛra fɔlen na dɛngɛrɛnɛ na wuli ka bɔ an ka jamana kan ninnu ye kuma belebeleba ye Macky Sall min ye ale y'i sɔnni sigi min kan dakurunya kelen k'a dɔn an bɛ don min na i ko bi nin kalo 24 ni jatew tora o nɔ la a tɛna na kɛ gɛlɛya foyi kura ye Mali ale ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ sama-samali bɛ se ka boli fɛn min kan o ye Mali jamana faamaw bɛna mɛ danci kalo 24 kɔnɔ yala fɛn min bɛna danci olu bɛna se ka kɛ ni k'o dagu kɛ ka bɛn ni waati fɔlen ninnu ye o ye a ta i k'a dɔn ɲininkali ye nka an ma se olu yɔrɔw ma fɔlɔ kuma bɛ yɔrɔ min kan o ye Mali ka donnatɛmɛ fanga a ka mɔnɔbɔ san 2 baara jumɛnw bɛ k'a kɔnɔ olu filɛ nin ye olu baaraw bɛ daminɛ yala o bɛna kuncɛ ka bɛn ni san ye wa waati nata kow de bɛ se ka olu danci an ye ni maa min tɛ kolonifilila i tɛna se k'o dantigɛw o pereperelatigɛw di nin waati in na an sigilen don k'a lajɛ jɛrɛ min bɛna kɛ CEDEAO fɛ wulikajɔ min bɛna kɛ nka kuma ɲɔgɔnw bɛ sen na hali bi dogo la waasa Mali jamana faamaw ka laɲini na gɛrɛndɛ bɛ se ka sosori malidenw ka lafiya an ka ni nafiɲɛ waasa jamana ka sɔrɔ ka senkura ta kokura i n'a fɔ a laɲini cogo min na an ka jamanadenw fɛ o dɛngɛrɛnɛ ko yɛrɛ nasaratigɛ la an ko tajiw dɔ farala olu sɔgɔn kan nka o ye diɲɛ kuru kara bɛɛ ye maa minnu bɛ yen n'olu b'a fɛ ka transition jalakifɛ bɛɛ lajɛrɛlen na olu dɔw kun y'a jira ko nin bɛɛ ye Ameriko ko gɛlɛyaw ye k'a dɔn jatew y'a jira ko diɲɛ jamana caman bɛ yen taji gɛlɛya bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya hali Niger an kɔrɔ yan olu kɔni a ɲɛkisɛ t'a la ka da taji yɛrɛ kan ye an bɛ donni min na i ko sisan tubabu jamana caman bɛ yen taji yɛrɛ sɔngɔ ka sɛbɛkɔrɔ gɛlɛn ye ka tɛmɛ an ka Mali kan o kana kɛ i k'a dɔn sinsinbere kura ye ni ka hali bi jamanadenw furuku ka bila an ka jamana faamaw na Mali ka basigi i k'a dɔn ka bila fɛn bɛɛ sanfɛ min ye taji gɛlɛyalen min bɛ filɛ nin ye n'a kɔlɔlɔ bɛ jamana bɛɛ kan anw ka Mali la yan nɔ a kɛra sababu ye ka dɔ fara bolimafɛnw ka taa ni ka segin musaka tɔrɔmɔɲɔw kan n'o ye dɔrɔmɛ 5 ani a dɔrɔmɛ 10 ye o fana kɛlen don guwana ye si ye mobili matarafaba caman na sabula gɛlɛya bɛ maa caman kan Aissata Jara ale ye jateminɛ dɔw k'a kan an k'a lajɛ.
essence sɔngɔ yɛlɛli fɔlɔ kɔfɛ avril kalo la jamana ɲɛmaw ka tɛmɛ ONAP ka sira fɛ min yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye ka essence sɔngɔ bɔ 152 la ka na 162 la nin waleya in kɔni yera mobili pasew la duguba kɔnɔna la parce que depuis dɔ farala carburant kan an yɛrɛ a ye n'an ma dɔ fara pasew kan a tɛ se ka ɲɛ yan ye 40 ye ka bɔ arida la ka na yan o ye 40 ye Musabugu suguda bɔgɔta Yirimajɔ o ye 45 ye mais a bɛna fɔ dɔrɔmɛ 5 de farala pase kan mais carburant yɛlɛla kojugu carburant litiri 1 bɛ 150 dɔɔni de la maa dɔrɔmɛ 5 dɔrɔn de fara kan a kɔni bɛ ka jouer transport kan sisan yɛrɛ de. Passager dɔw kɔni bolo ni sɔngɔyɛlɛ bɛ se ka bɔ jamana yɛrɛ cogoya de la u bɛ mɔgɔw wele u ka se ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka nin wagati in latɛmɛ. Kɔni 40 ko in kɔni ye min da an kan Ala de b'a dɔn nka est ce que chauffeur nɔ don chauffeur nɔ tɛ o u m'a fɔ ko fɛnw bɛɛ de gɛlɛyara sisan ko embargo embargo ko in kɔni mana kɛ min ye kɔni an tɔɔrɔlen don dɛ passe 40 hali n'i ye pɔn tigɛ dama 40 i bɛ 40 sara. Ayiwa bɛɛ kɔni b'a dɔn min kɔni don a kɛlen dɔ ka tɔɔrɔ min da kan kɔni Ala de b'a dɔn o tɛ ne kɛlɛ o ye bɛɛ de. Passager wɛrɛw ni chauffeur olu bɛɛ sago de ye dɔ ka se ka bɔ passe la sabula u si ka bɔ tɛ nin na. Tabarikala nin bɛɛ ye waati la ko ye an ka an tigɛ di ɲɔgɔn ma hali bi bɛɛ ka kɛ an ka jamana ta fɛn bɛɛ sanfɛ an bɛ taa lakɔliko gun kan lycée Fili Dabo ale kɔni ka lapasa jɛkulu bolofara minnu bɛ yen Dumasanakaw fɛ yen Bamakɔ commune 1 kɔnɔ olu kɔni fana ye k'a dɔn ko baarabila dɔ ko bɛ u kɔnɔ a ma sɔrɔ la dɔ wɛrɛ fɛ u ye laseli dɔ kɛ laseli min na ko u ye Bamakɔ kafoma ɲɛma gouverneur ladɔnniya k'a fɔ ko ni ko dɔw ma kɛ ko dɔw ye baarabila kɔni a bɛna boloda k'a sabu kɛ ko ka olu sara kalo ma sa olu de bɛ sabara don fɔ k'u fara u ka sara nɔfɛ tɛgɛ ti da kan ni u ka k'a dɔn nafasɔrɔ sira minnu bɛ yen n'o ye tɔrɔmɔɲɔw ye minnu ye avancement ni hiérarchisation n'o ye dɔ farali ye u jɔ kunuma kan u ka baaraw kɔnɔna la ani u bɛ sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ olu musaka minnu kan ka di ɲɛ t'a la ka sɔrɔ o koɲɛw la Musa Jan Jalo ale ye Spesco ale maa ɲɛmaa dɔ ye lycée kofɔta in na ale ye ɲɛfɔli dɔw kɛ Lodumadi Bate an k'a lajɛ. Baarabila in a bɛ ta nisɔngoya jira don nisɔngoya jira min don ka d'a kan an ka musaka ko dɔw faso yɛrɛ mun yamaruya an ye bɛ kɔnɔni na ka ca ni san 10 ye dɔw ta ka ca ni san 6 ye dusumakasa bolo ma an y'a jira an y'a ɲini ka baara bila k'an ka nisɔngoya jira o kosɔn an ye gafe sɛbɛn ka baarabila in boloda ka bɛn n'Ala ye tɛnɛn don nata jira an na n'o bɛ bɛn nansara kalo in tile 13 ma n bɛ baarabila boloda k'an ka nisɔngoya jira k'a fɔ mɔgɔ n'a fɔra i k'i sabali i b'i sabali mais ka i sabali fo san 10 i ka hakɛ nɔfɛ a dan tɛmɛna o kosɔn an ye gafe sɛbɛn ka ɲɛsin Bamakɔ gouverneur ma ka jira k'a fɔ vraiment an bɛ an ka nisɔngoya jira n'o ye baarabila ye ka bɛn tɛnɛn don ma fɛn dɔ i b'a kɛ i ka laɲini tɛ parce que i bi wale dɔ de b'a to i k'a kɛ o de kosɔn o b'an bila ni wale ninnu na n'o tɛ jamana bɛ cogo min mɔgɔ tɛ fɛn fɔ an école karamɔgɔ ye san o san i bɛ to kɔnɔni na san école bɛ taa bila a bɛ fɔ k'i ka école ta gɛrɛ kɔnɔ i bɛ to la i bɛ to la hakili la kɔnɔni danbo fana na dɛ. Sanga binani o bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 kan Amadu Kasanbara ale ka denbaya la lakɔli karamɔgɔ don nin waati na Kulikoro kapu la waati kelen b'a la k'a fɔ a bɛ honorable Musa Kembine Mali wasabilo ɲɛmaakɔrɔ don Isiaka Sidibe o Kulikɔrɔkaw fɛ ale fana ye wasabilo ɲɛmaakɔrɔ ye ninnu bɛɛ lajɛlen ye an ka jɛmukanw kanubaga ye n'u ka denbaya an ka foli bɛ u ye bi sɔgɔmada in na min ye Alu Bouakari Diallo ADP Maliba Kayikaw olu fɛ yen nɔ min ye k'a dɔn ale n'a ka tɔ maaw fana jɛmukan in kanubagaw don caman bɛ mun b'an lajɛ o dɔ ye maître Abdoulaye Sidibe ani ADP tɔ bolofara minnu bɛ yen nin bɛɛ ye
politique bangun maaw ye an ka jamana kɔnɔna la an bɛ taa i k'a dɔn filadugukaw fɛ k'a dɔn sugu minnu bɛ jɔ o mara ninnu na sisan bamanjimisɛnnin dɔw bɛ fɛ ka colo daminɛ ka taa sirada maaw ye n'olu ye zow yɛrɛ ye maa caman kuma olu ni k'a dɔn jihadisiw don ɲɔgɔn na u tɛ ɲɔgɔn na sow gɛlɛn don ka marifa ta u bɛ taa sirada maaw ye u bolofɛnw nɔfɛ fo fana ka dɔn k'o dafarada ka bɔ tɔw cɛla o ye a dɔw yɛrɛ y'an ka sigida maaw ye minnu yɛrɛ donnen don wagabonya ni kalapiriya la ko lakanabaa minnu bɛ yen hakili la gendarme minnu b'o bolo fara la u bɛ wuli ka jɔ la tɛkɛ bɛ se ka da olu kan cogoya min na sanga 40 cɔyi o bɛ Aruna Jara ani Mamadu Jawari Jara ka se Aruna Berete ninnu ye préfet funangɛni 3 ye minnu bɛ Kati kunna bi walasa Kati commune 37 ka sigida yiriwa baaraw bɛ sabati bɛɛ bɛ ministre de l'administration territoriale colonel Abdoulaye Maïga ale ka ministre so ka danganiya olu kɔnɔ Fanta Tunota an bɛ taa ɲɛfɛ sɔɔni ka sɔrɔ ka na taminɛ se ta kokura an bɛ taa ɲɛfɛ kibaruyaw ka ca bolokɔrɔ wa ɲɔgɔn ka ca wula sori bɛ bisimila ni wagati kofɔlen na tuma min na sanga ye 41 sɔrɔ nɛgɛ kaɲɛ 7 sanfɛ Fuseni Dawu ale an ka bi nɛgɛ kɛrɛfɛtigi a bɛ na wele bila sori ma